alimamu ye fasoden faso kɛlɛkɛlaw don silamɛden minnu b'a kɔnɔ olu ka hakɛw bɛ ka tigɛ guerre la dɔw sen tigɛra dɔw tununa u ka hakɛ bɛ ka dun hali bi faamaw fɛ mais n'Ala ye juma nata yira an na an b'a tɔ di aw ma ni recrutement nin continuera n'o ye cɛta ye denmisɛnnin minnu n'u san tɛ tɛmɛ san 18 ani san 21 olu de tun bɛ don sɔrɔsiya la don faso kanu ani faso diyaɲɛ n ka sa walima faso ka bɔ ɲɔgɔn la mais bi ta n ka dulɔ min kan fa ka den sidɔnbaliw caman wolo minnu ti ba la o de ka ca sɔrɔsi kunda bi ka tɛmɛ cɛfarinw kan ne mugu ko gangalaw a dɔw bɛ démissionner an b'olu caman dɔ sigida la cɛ dɔgɔyara koyi tafetigi de ka ca parlikɛla de cayara armée kɔnɔ jamana kelen général 50 halisa u ma se ka kɛlɛ ɲɛdɔn Allahu akbar Allahu akbar 50 général jamana kelen kɔnɔ n'i ye commando ka filmu lajɛ i bɛ taa sɔrɔ commando français kelen bɛ occidentaux kelen bɛ dugu kelen ci ka tɛmɛ n'a yɛrɛ mais général 50 climatiseur kɔnɔ kɔni banguɛriw éliminé ni fantanw jeli o denmisɛnnin san 18 ni san 21 diinɛ ko kun t'a la siya ko kun t'a la o tora ka waati jan kɛ u sɔrɔla ka na musow tali daminɛ dɔɔni ni formation militaire min filɛ nin kunu ko a tun bɛ kɛ formation dure de kɔnɔ 9 mois de formation dure o cɛmisɛnnin joli bɛ n'o sara formation na o cɛmisɛnnin joli bɛ o waati la k'a ta 61 la o san 10 ninnu kɔnɔna la o denmisɛnnin joli de bɛ yen n'o ka visite médicale ma réussi ko e tɛ se ka kɛ sɔrɔsi ye i ɲɛ ma i tulo ma ɲi i sen tɛ sɔn wa i ja bɛ tigɛ mais bi anw ka papier b'an sɔrɔ so kɔnɔ i bɛ bɔ min kalama dɔrɔn k'a kɛra colonel ye wa u bɛ se mɔgɔ minɛ la ka t'u don kaso la dɛ n'i ma sabali i bɛ si dibi la o so dɔrɔn de la mais nord bɛ ɲɛ yen olu cɛ denmisɛnnin minnu tɛmɛna mɔgɔ kalannen tun ma ca u la jaja ne kalan yiriwara jaja bandiya fana bɛ ɲɛ sɔrɔ kuma de faamaw bɛ se sonyɛli la dɛ n'u y'a dilan i tɛ woyo a la fo ni nɔrɔ b'i hakili n'i dusukun na wa ala bɛ misiri kɔnɔ alimamiw b'a la misiri welelaw b'a la aw yɛrɛ minnu sigilen filɛ k'an nɔ mais e k'aw caman t'a la bi k'o kɛra diɲɛ taabolo ye man ghashana falaysa minna ne maa min y'a namara k'an janfa o t'ale kira dɔ ye formation tun bɛ kɛ dur de kɔnɔ gɛlɛya o capitaine kelen n'a ye jipu natɔ a b'i pan k'i dulɔ la n'a sera ka soda la a b'i pan ka jigin jipu la olu ni marifa de tun bɛ si hali n'u ye sɛ mankan min u ka du la u ni san alɛri bɛ bɔ ni ka to a la walima mali ka taa ɲɛ garde corps joli b'an ka faamaw nɔfɛ n'ala ye samedi n'ala ye juma nata yira